Bi alamsa Octobre kalo tile 10 san 2024 an minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile aw bisimila bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tarata don Octobre kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ a yira k'a fɔ Octobre kalo tile 6 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni kun ye Tombouctou ale marabolo kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tombouctou ale commandant ale yɛrɛ kɔni ka bɔna dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ Ber ale marabolo kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko bingani wale tigilamɔgɔw bɔla ka bingani wale cɛjugu ko o yɛrɛ kɔni ta k'u ka commandant o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ka bingani wale ka o yɛrɛ kɔni bɔ a ma o y'a yira k'a fɔ bingani wale o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka finitigilakaw u yɛrɛ kɔni bɔla ka dadigi caman ko o yɛrɛ kɔni kɛ banibagaci ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tun k'a yira k'a fɔ ko u y'u ka maramafɛn caman minɛ fɛn min yɛrɛ kɔni pistolet ku u yɛrɛ kɔni bɔla n'o 46 ɲɔgɔn kɔ u kun ani u bololafɛn caman an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Wagati ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na tarata don Octobre kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na sanji ale yɛrɛ kɔni bɔla ka na Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni na lamini caman na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ sanji a ye cɛnni caman o yɛrɛ kɔni kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ k'a daminɛ Bamakɔ ale sigida min nɔ ni a bɛ wele ko Sɛbɛnnikɔrɔ a yirala k'a fɔ sanji yɛrɛ kɔni bɔla ka o yɛrɛ kɔni sira ko o minɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɛbɛnnikɔrɔ fan min nɔ ni ale bɛ wele ko Woyowayanko a yirala k'a fɔ ko sanji bɔla ka o pɔn o yɛrɛ kɔni minɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni sera ka taa kɛnɛ in kan u b'a yira k'a fɔ kabi nɛgɛ kaɲɛ 16 waati k'u yɛrɛ kɔni jɔlen don yɔrɔ in na ko sira ko o yɛrɛ kɔni kun tigɛlen don fo ka taa se su kaɲɛ 1 o yɛrɛ kɔni wagatiw ma ko maaw sera ka sira o yɛrɛ kɔni sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma sira sɔrɔ ko fɔ k'u segila ka na dugu kɔnɔ ka na si yen nɔ fo ka taa se Lafiyabugu o yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ fɛnɛ pɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kun tigɛlen don an bɛ Ala deli Ala ka ɲinɛ samiyaji in Ala ka timiya ɲuman d'an ma kan an kisi a kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma. Tarata don Octobre kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni bɔla ka terike ka bɛn siralima dɔ ko o yɛrɛ kɔni bisimila kosɛbɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni bisimila ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye ni jamana fila ninnu ma ka se ko u hakilinataw u yɛrɛ kɔni fɔ ani u bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ sɔrɔ ko ale kunkanko la ale ni lakana o yɛrɛ fɛnɛ kunkanko la. Kalanko o yɛrɛ kunnafoniyaw o kɔnɔna na tɛnɛndon Octobre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ani a ka marabolo ma u bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ primature kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni u datu kuma caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kalanso caman u y'a yira k'a fɔ samiyaji o yɛrɛ kɔni kɛlen don ka tiɲɛni kɛ olu kalanso ninnu kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni nalen don sababu ye k'a to kalanko o yɛrɛ kɔni tali bilala ni Ala ye Novembre kalo tile 4 o yɛrɛ kɔni yira na u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka kalanso ninnu yɛrɛ kɔni labɛn ka bɛn kalan wuli ma. Halisa an bɛ to samiyɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa selengekaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ pɔ min ni ale bɛ selenge ani Sankama o furancɛ la ko sanji o yɛrɛ kɔni tagala ni o pɔn pewu ko sira foyi o yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ ka bɔ Sankama ka taa selenge ale la an bɛ Ala deli halisa Ala k'an kisi ɲinɛ samiyɛ a kɔlɔlɔw ma. An bɛ taa Mopti sibiri don Octobre kalo tile 5 san 2024 kɔnɔna na Mopti ale sigida min nɔ ni a bɛ wele ko Wayankore kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko sifina ka denmisɛnnin dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 10 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko o yɛrɛ kɔni su ko o bɔla u ka so kɔnɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko u ye sifina ka denmisɛnnin k'a ɲini kabi nɛgɛ kaɲɛ 14 waati yanni a yɛrɛ kɔni su ka se ka ye u ka so kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni wele o bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa u yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to sifina ka denmisɛnnin ale bɔnɛna ani na cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni wele ko o bila u ka duden bɛɛ lajɛlen ma walasa u bɛ se ka na u hakilinata o dɔn min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to sifina ka denmisɛnnin ale bɔnɛna ani na an bɛ Ala deli bada nɛma Ala k'a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ.
Ameta zenso ko ni ale be lezaku ale yɛrɛ kɔni commune kɔnɔna na a yirala k'a fɔ karidon octobre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na ko cɛlaka dɔ ko babakacu olu yɛrɛ kɔni bɔna ka ale bɔnɛ ani na fɛn min yɛrɛ kɔni a ka baganw ye ko u yɛrɛ kɔni tala ni o caman o y'a yira k'a fɔ bingani wale o yɛrɛ kɔni kɛla yani bingani wale min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni tala ka maka ale yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ octobre kalo tile 3 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ni duguden o bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni de ko ni u bɔra ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni de ko ni marabolo fila ninnu ko u yɛrɛ kɔni kɔnɔna mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ka sababuya kɛ lakanabaniya o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛlaw ye ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka sɛnɛ ko o yɛrɛ kɔni kɛ tuguni ka sababuya kɛ bingani wale tigilamɔgɔ bɛ ka bingani wale min ta ka u sɛgɛrɛ u ka marabolo kɔnɔna na u kɔni b'a la ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona o sɔrɔ a la. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Nigeria ale jamana kɔnɔna ye ko u yɛrɛ kɔni tɛna u ka daji ko o feere dollar la tuguni ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan k'u ka daji bɛɛ ko o bɛ ka feere naira la kunnafoniya min ni a yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna juguya kosɛbɛ Ameriki ale. An bɛ taa New York a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye avion min ni ale bɛ wele ko Turkish Airlines ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka balikacun dɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ New York ale jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ avion ale ye balikacun kɛ kun min kama ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye avion bolila ye pilote ko ale yɛrɛ kɔni sala ka a to avion boli o yɛrɛ kɔni na an bɛ ala deli ala k'an kisi ni masiba ko sugu ninnu tɔɔrɔ ma. Kunnafoni kuncɛla an dusuma kasilen don kosɛbɛ bi fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni a bɛ wele ko Musa Traore a yirala k'a fɔ ko ala ye ale furumuso ka kalifa o yɛrɛ kɔni mina la ni ale bɛ wele ko Mariam Sisoko an bɛ ala deli badane ma ala k'a di ani alasilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ka don kɔnɔ. Nini kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔn na.